Sunna TV nali diyaranye. Sunna TV nali diyaranye. Ala kira kanubahu. Qur'ana kallambahu. Qur'ana fobagahu. Ngo sunna fobagahu. Silameya demebahu. Silameya kanubahu. Ala kira kanubahu ko kadanye. Sunna TV nali diyaranye. Silame usewara. Koronfema usewara. Lebima usewara. Kenyakama usewara. Bayanfema usewara. Malide usewara. Nizerika usewara. الحمد لله رب العالمين أمر بالصدق جميع المؤمنين ورفع ذكر الصادقين بين العالمين وهان الكاذبين وودع ذكرهم في الأسفلين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الحكم والعدل وله الملك وهو الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل الصادقين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، مشاهدي الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أمبي الله تعالى تنوك ولي منو كنيني مسبالة في أكام بصوابا مانغا فوتا ونكتا ونغنيتا بلا جلنا. أمبي كشري نمانيني مسبالة في أكو شروع جونا منديكا jomin kada ye katime dan fen bela jelenka na nyoma dan nyotina dan tuguni no da bal qasimi muhammadul bashir sallallahu alaihi wasallam jomin do ni sella kashin kilimpe Allah taala be seli kashiyata ala dun ka seli jonka kishini nema do focus kan horon yalima ka bota suma kono donima ambe ala fo kala walin mando kuma ni kuma masab mi beto kan on hakli jigi anga ketaw ananga fotawla an kan janto an yirala kenema kan janto an yirala sokono kan janto an yirala la hala bela jelena kada ka adamade madama idana kana jinya kono bara fushite mumbi lafa katima Allah taala nyisranya ka made kuna jara ka ke Allah taala ka barake bay ala jinya kono mami sona ka sabali Allah taala kama ka kila ka ke chinya dunge ka kila ka ke chinya fobay ni Allah taala e chinya foli no ya mami mala matoto ala e barka do ife ko la ala e barka do ka kuma na ka barka do ka la hala bela nani mami be ka tigila mai yoro ma jinya ka bo chinya cinyeti ka kuma kana cinyeti ka barala cinyeti ka la halashila amba jige ka foko tigila ma ayoro majara ka bwala ka hinena ayoro majana ka bwala ka nemana wa be femi nyini kuma dola balambe doala abe femi nyini kuma dola tina kishi jonjon soro aka fota na ka ketala ka sobe keni la halai kabini kunu yani an ka jamana nunu ka silamaya don amba don ka fo an feya femi kunto ko galo an ga mogo kuntado anga mogo kunti galontige anga mogo kunti galontige la ka je nyoy o bayira ka fo folo mawmunun temera an fe o shiga bara kunti galoy islamia fenen nana ka galontige ka haramiya ciye ka sinsin ka fanga ka ciye folay anga njija anga na ka galontige lay Allah taala bo defana qur'an kono aba fa ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin aw mamun ko aw sirana lanye ka kelimi jonyi ka kasra alanye aw kallimani Allah taala ma aka kila kawjija ka faracin folawka ni kuma ni na chugo laje kuma dola kuma ni beke amru de ko ka amru namba fama ko imperatif Allah taala ya bo ayoro la kala si mogoma aw kawjija aw ka kene Allah taala nyisranya join akawjija femi to ko jagele alala o kana ye awla nawsrana alanya munde be o kofe wa kunu ma'as sadiqin aw ka faracin fo bagawka ne bayira ka fo ko cinye de kadalai ne bayira ka fo ko galon o ka gwalo talai alati galon tigela fe Allah taala te galon fe fiyo otumana an kan jija femin togo ko cinye jogo o kaye auna femin togo ko galon jogo awni ne an bele jele kan yoro majiya ka bwala ala nyere ka societe kono ni mamin dona ko galon tigela do e ka kote jamai hali ni chakorobai idun tikife hal ni chakorobai in muso bi baila kumaro la no srani nyawal makamalo ay mauti ka galon fo yinyana meni kodo ni togolo kuma fen fora o ba ko karsa de ya fode o karsa e join o de emi yu fay wal ma emi dutige na fora ke de ka kuma do kaba e ka du cira kabini masa ase denka tige kenama mugola o ka be tinyama ma faye mi adale mbala ke de be se ko bela adale mbala ke de be se ka ko beke
ni den tigɛr'i la kɛrɛnkɛrɛnyala ni tiɲɛ ni galon yɔrɔ ye i ka du cira kaban. N'an dun y'an ka sigi lajɛ sisan an bɛ ka nin caman ye dɛ. I bɛ den caman ba yatigɛlen don a fa la, hali ni fa ko n bɛna nin kɛ a b'a ko bon e ye nin caman fɔ i ma kɛ sa, ni ba ko a ma n'i ye nin kɛ n bɛ nin kɛ ma e ye nin caman fɔ sa i ma kɛ, nin de ka jugu. Maa woloden ka tigɛ i la walima i baarakɛɲɔgɔn ka tigɛ i la walima i dugumama ka tigɛ i la, nin de ye ta tiɲɛ. Silamɛ an k'an jija an ka nin to ye, a dɔn Ala ka ciden jogo la sallallahu alaihi wasallam ko Alakira ma galon tigɛ kulonkɛ kuma na, Alakira ma galon tigɛ sɛbɛ kuma na. A ka fɛn bɛɛ de ye tiɲɛ ye, a ka kuma ye tiɲɛ ye, a baro fara a sɛbɛ ka tiɲɛ de don. Kira ma galon tigɛ sallallahu alaihi wasallam. Mais an minnu ko an ye silamɛ ye, an ye muminun ye, anw de bɛ Ala ka ciden nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam, anw de bɛ ka ɲɔgɔn gosi e ye Alakira nɔfɛ ma ye, tɛ Alakira nɔfɛ ma ye. N'a fɔra anw de nɛn ti sɛbɛ, n'a fɔra anw ka kumakan de ti seli, an yɛrɛ ko an ka makɔrɔbaw ka kuma yɛrɛ la, ko karisa ka kuma tɛ ka ti seli. Ni cɛkɔrɔba y'o f'i ma kaba, o kɔrɔ ye ɲɔgɔn galontigɛla tɛ, ko karisa nɛn ka ti seli, walima karisa ka kuma ka ti seli. A ti seli kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye, i ti tiɲɛ de fɔ. I bɛ kuma fɛn fɛn fɔ a bɛɛ galo, i bɛ kuma fɛn fɛn fɔ ko tiɲɛ kelen ka t'a la. Ni nin dɔnna maa min ka kɛta ni ka fɔta la, ne ka mɛn nin de ma n ko de ye du ci ye. A kɛlen bɛ komi e de y'i ka du ci k'i ka du fara, parce que i muso tigɛr'i la kaban, i den tigɛr'i la, ninnu ye jogo ye, jogo minnu b'a la k'a fɔ ko jogo ninnu cɛ ka jogo. Alakira ko hadisa la sallallahu alaihi wasallam, a ko tiɲɛ k'a bi maa kanda de ka taa baara ɲuman ma. Fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna ولا يزال رجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أكو سلامون بي أو ما كتشين فلاي أكتشين بارا أو كتاو أككولو أكتشين بارا بلا كما تدومي بتشين فو إيكا كما كونا فو تيلا ما تشينكي كانا كي كبارا نمان كيلاي فإن الصدق يهدي إلى البر إيكا تشين دي بي سما كي كانا كي بلا بارا نيوما باكانغو سانفي wa inal birra yahdi ila aljanna wa i ka baara ɲuman ko de bɛ kɛ sababu ye k'i tufa k'i sama ka t'i bila fo arijinɛ donda la. Wa ko maa ti dume i bɛ tiɲɛ fɔ i ka fɔtaw, i bɛ tiɲɛ fɔ i ka kɛtaw la f'i tɔgɔ ka sɛbɛn Alahu taala yɔrɔ ko karisa kɛra tiɲɛ fɔla ye. Hatta yuktabu inda Allahi siddiqa, ko f'a tigi tɔgɔ ka sɛbɛn Ala yɔrɔ ko tiɲɛ fɔla. Ni tɔgɔ sɛbɛnna Ala fɛ yen kaba k'e kɛra tiɲɛ fɔla ye, alhamdulillah i ye darajaw la kɔrɔtalen sɔrɔ, i ye darajaw la belebele sɔrɔ. Ka d'a kan hali ni diɲɛmaw ko i bɛ galon tigɛ, mais Ala yɛrɛ ko i bɛ tiɲɛ fɔ, a ɲana o. N'o tɛ kira lajɛ kɛ, magankaw kun y'a da ale de la fɔlɔ ko Muhammadul Amin as-Siddiq. Ni y'a sɔrɔ Alakira ma kɛ ciden fɔlɔ sallallahu alaihi wasallam. Muhammad mun ye danayama ye, Muhammad mun ye tiɲɛ fɔbaa ye. Kafiru de ye nin da kira la, makankaw de y'a da la, a jugu de ye nin mankutu fila da la yani a k'a fɔ k'ale y'Ala ka ciden ye. E ye tiɲɛtigi ye, Siddiq, Al-Amin, e ye danayama ye. An b'a fɔ minnu ma Malamin. Malamin lasili de ye Muhammadul Amin, Muhammad mun ye danayama ye. Muhammad mun ye danayama ye, o tuma na o malaminiya o de filɛ dɛ. O tuma na danayama ye, i ye tiɲɛ fɔbaa ye, i ye tiɲɛ baara kɛbaa ye. Ala ka ciden sallallahu alaihi wasallam hala jugu sɔnna k'a fɔ ko tiɲɛ fɔla don, kuma t'a niw ma. A jugu ye minnu ye, olu y'a da la k'a bi tiɲɛ fɔ, kuma t'a niw ma. Nin de ka ɲi k'a ye k'a fɔ n ka ko ka go i ye, o ti baasi ye koyi. Adamadenya yɛrɛ taabolo dɔ ye, i tɛ se ka diya bɛɛ ye. Nka i jugu yɛrɛ k'a fɔ karisa kɔni man di n ye, mais aw bɛ ka mun fɔ nin t'a jogo ye dɛ. Nin de fana ye ka jɔyɔrɔ, nin de ye ka hɔrɔnya ye, nin de b'i ka diinɛ yira. K'a fɔ ko karisa kɔni man d'an ye dɛ, an ni karisa tɛ taa sira kelen na dɛ, an ni karisa ma bɛn fosi la fɔlɔ. Mais aw filɛ ka mun fɔ nin t'a jogo ye. A ti galon tigɛ fiyewu. O makɔrɔba kelen-kelen kun b'an cɛla ye. Halisa olu dɔw place wo de tora duw kɔnɔna na. Hali sini ni kumalasigi kɛra mɔgɔw da bɛ s'u tɔgɔ ma. Nin tɛ karisa kɔ ye sa wa? Ni jiriba binna baw bɛ yɛlɛ a la, n'o tɛ a ka yɛlɛ fɛn tɛ. N'o tɛ ni karisa kun bɛ yan, wallahi a n'a ka fantanya, a ti tamakiya, a ti maa ɲɛda lajɛ, a ti nata maa la. A b'a ka tiɲɛ fɔ ten, a y'a minɛ a m'a minɛ k'a b'a ka tiɲɛ fɔ. Makɔrɔba dɔw ye nin tɔgɔ sɔrɔ anw fɛ yan. Hali sini a tɔgɔ duman b'a dɔw kɔ. I tɛmɛtɔ a ka du la ko nin tɛ karisa ka du ye, dɔ bɛ kun firifiri, saya kɔni tɛ fosi to. N'o tɛ ni cɛkɔrɔba kun bɛ tiɲɛ fɔ dɛ, wallahi fosi kun t'a bolo, mais a kun ti siran, ti maa si ɲɛda lajɛ. N'i ye nin mankutu kelen sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna la, wallahi i tilara pewu. Parce que Alakira filɛ k'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam ko tiɲɛ bi maa sama de k'i bila baara ɲuman kɛli la. Baara ɲuman fana bi maa sama de k'i bila Ala ko kɛli la, n'o bɛ kɛ sababu ye k'i don arijinɛ kɔnɔna na.
nka n'i ye ninnu jɛ kaba k'i k'a dɔn k'a fɔ i ye baara bɛɛ jɛ baara bɛɛ lajɛlen fana tiɲɛn'i bolo ni alakira ka kumakan ye sallallahu alaihi wasallam an ko ala ka ciden yɛrɛ tɔgɔ dar'o de la k'a fɔ ko tiɲɛ fɔla don ko danayama don e ko alakira ka di ye alayhi salatu wasalam n'a tɔgɔ fɔra i bɛ seli a kan alayhi salatu wasalam i bɛ ka fɛn camanba kɛ ko ala ka ciden kanu b'i yɔrɔ ne hakili la ni alakira jogo dɔ ye dɛ i k'i jija ala ka ciden ka nin jogo ka y'i la i k'i jija ala ka ciden ka nin jogo i ka ɲinɛ ka k'i la hali an b'a mɛn an ka kunun kumaw la ko bamanan tɛ faden to don ne delila k'a f'i ye kuma caman na koyi n ko to gangɛnɛma ko tɛ bamanan tɛ faden to dun kɔrɔ de ye n'a banna nin ma a tɛ sɔn a ma waati bi maa muso kan a tɛ maa ka nafolo ɲagami a tɛ nkalon tigɛ k'a da maa la ani maa tɛ don janfa baara la an ye nin de mɛn an fɛ yan ko bamanan tɛ faden to don kuma kɛra o de ye o n'a fɔra olu kɛra mɔkɛw de olu kɛra tulomasama olu ma jɛmuna ni nin baara ye mais an ka jamana fansi de tɛ yen bi k'i bɛ se ka da maa la fɛn o fɛn na maa tɛ da dutigi la i tɛ da ɲɛmaa la i tɛ da fosi la bɛɛ lajɛlen de b'a ka nkalon tigɛ ta hali kuma dɔ la bolo bɛ ɲɛsin dɔ ma ko nin ye diinɛ karamɔgɔba ye mais a ka kuma falen dɔ nkalon na o fana bɛ kɛ koyi ka da kan ne hadisa dɔyifu ta k'i ka kuma ma munna ye nkalon de don kira ka hadisa bɛ yen sallallahu alaihi wasallam ni maa min y'a dɔn ko ni hadisa man kɛnɛ e fana ka tila k'o hadisa la kale k'i farala nkalontigɛlaw kan fa innahu ahadul kadhabin k'i farala nkalontigɛlaw kan k'a dɔn ko ni hadisa tɛ hadisa kɛnɛ ma mais kuma bɛɛ bugo de fɔ parce que o hadisa la kaleli bɛ arranger i mago bɛ fɛn dɔ la o ka ɲɛsin ma dalu fosi t'i bolo i tiri gulon hadisa dɔyifu dɔ la k'o la kale k'i k'a bila i kun na k'a fɔ k'i fana farala nkalontigɛlaw kan ni alakira ka kumakan de ye sallallahu alaihi wasallam kan kan hakili to olu la o b'a yɛrɛ k'a fɔ hali karamɔgɔ e man kan tɛ ka sɔn hadisa minnu bɛ yen k'u man kɛnɛ i k'i jija i k'o to yen i ka tafsiri senfɛ i bɛ to ka kisa dɔw fɔ n'a bɛ f'a ma israiliyatu o israiliyatu ninnu i kana fɔ k'olu fɔ ka da kan olu la kaleli o fana bɛ maa fara nkalontigɛla de kan ka da kan olu kuma minnu fɔra nabi ɲumanw ka lagosili b'a kɔnɔ sahaba dɔw ka lagosili b'a kɔnɔ o tɔgɔ de k'a fɔ k'i fana kɛra nkalontigɛla ye e man kan tɛ ka sɔn nkalon ma kana sɔn abada k'e bɛ kɛ kiritigɛla ye sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ e m'u ka waati ye hali i mɔkɛ ma bɛn u ka kuma ma o fana t'an fɛ yan n ko dɔw fana bɛ kiritigɛ de la sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nin kɛra ala ka ciden yɛrɛ ka sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ sahaba dɔ y'a kɛ tan dɔ y'a fɔ tan ta ni maa min ye nin kɛ tan ta ala tɛ yafa o tigilama ma o b'a yɛrɛ karisa mun filɛ ala tɛ yafa ma jɔn ye bila nin kiritigɛli la jɔn de ko e ka kiritigɛ sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ma k'i tile la fɛn min ma k'i buruju si tile la e de b'a fɔ k'i bɛ kiritigɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni sahaba ninnu minnu filɛ ne b'u k'u jasi i b'u k'u neni i b'u k'u dɔgɔya kira ko alayhi salatu wasalam u ka moden ɲɛ tilancɛ baraji ko fanga ka bon ala yɔrɔ ka tɛmɛ anw ka uhudi kulu sanunama di ala ma u ka moden ɲɛ tilancɛ dama u ka baara ɲuman moden ɲɛ tilancɛ o ka girin poids la kiyama kɛnɛ kan ka tɛmɛ uhudi kulu yɛlɛmalen ka kɛ sanu ye e de b'i sigi k'a fɔ k'i bɛ abubakar neni i bɛ umar bun khatabi neni i bɛ usmani neni walima i bɛ muawiya neni i bɛ yazidu est ce que nin bɛ ɲɛ sira la e ka kalan sera f'i k'a fɔ i bɛ fiye don abubakar la e ka limaniya fanga bonyara ka tɛmɛ umar ta kan shetana kun bɛ sira bila umar mun ye e k'i sigi bi k'e de bɛ umar dɔgɔya e k'i sigi bi k'i bɛ kira tigɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ e de k'i sigi bi k'a fɔ ko ala ka ciden kun bɛ karisa fɛ a ye tamasiyɛn dɔ kɛ jɔn de ye nin f'i ye nin bɛ kitabu jumɛn kɔnɔ sahaba si tɛ yen k'a fɔ ko minnu sera ɲɔgɔn ma ko kira fatura ka sɔrɔ denminɛ bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ o b'a yɛrɛ fana bɛ k'o kisa minnu na kale i b'a ka nkalon de tigɛ k'a da ala ka ciden ka sahabaw la walima i b'a ka nkalon de tigɛ ka tɔɔnu kɛ an b'a fɔ mun ma ka lebu dɔ ta k'o lase sahabaw ma n'i ka kuma ma munni ye ka sɔrɔ nkalontigɛla fila tɛ tɛmɛ yɛrɛ fana kan hali n'o sɔrɔ i kunkolo melekelen don ni jalamugu mɛtiri 10 ye sariya b'a yira k'a fɔ k'e ye nkalontigɛla de ye parce que i b'a ka kuma minnu fɔ nin si tɛ sahaba ye kalatɛ turu ninnu na sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ fosi kun tɛ yen o b'a yɛrɛ fana k'i janto yɛrɛ n'i kɛra jamana ɲɛma ye kɔmaw kan ka sira e ɲɛ o kan ka nata i la n'e fana kɛra nkalontigɛla ye dun nafama y'i ka ɲɛmaa la dɛ kira ko sallallahu alaihi wasallam ko maa suguya saba bɛ yen kiyama kɛnɛ ka kala tɛ hinɛ o la ala t'u lajɛ n'a ka hinɛ lajɛla ye wa ala ta ala t'u sanuya ko ala t'u kisi ka bɔ lajaba ma o maa saba kɔnɔ a bɛ yen wal malikul kadhab ka nin masakɛ nkalontigɛla masakɛ min bɛ nkalon tigɛ ne hakili la ne kɛra masa ye mɔgɔ kan ka sira e de ye ne kɛra masakɛ ye mɔgɔ kan ka nate i la nin fɛn fila de bɛ mɔgɔ bila nkalon na ka caya n sera min ye n ye nkalon tigɛ ka kisi tɔɔrɔ ma walima n natari la n ye nkalon tigɛ k'i bolo ta dɔɔnin sɔrɔ ne hakili la nin de bɛ maa bila nkalon tigɛ la nka e ye masakɛ e bɛ nata jɔn de la k'i yɛrɛ bila nkalon tigɛ la e de ye dugu masakɛ ye i bɛ siran jɔn ye k'i yɛrɛ bila nkalon tigɛ la o de kama maa suguya saba min fɔra kala tɛna yafa o ma sini masakɛ nkalon tigɛla b'a la
ni du yanga jiyan masaw la jabi nu ko ngo be ba fo anga ta karsate ya kati ciye bo adda tugune ne taro masake be sira mami ye ka galon tige ne taro masake be nata mami ne ka galon tige e mangante ka son galon mama e mangante ka son galon ke walema ni bele jirin kan ka to e ki yoro ma jinya ka bo galona fitini fara kuma baka ni mangante ka ke ka bare kiki jamtu yire lala muna ka sobe ya ke kana sira e be sira njonye ka sobe ki kana nata e be nata jona fantan ka galon tige wala sa ka balo me yere nyon masake ba o kuma yana nga temo woro fana na fanta ko no mine ka fo ko nye galon daga o yekoy ka fo kebe tam mun sugu kono na ka galon tige kan yere yo fo kuma no ko te koy ne ko je bembe sagade la katime baka aha fantanke ka galon tige ko nyinin ka ko ni nye kanin tige ko ngode be na de o mbaka dabo de nga balo o ambo ta famu hanna ye ko jugu ke ambo ta famu ka kla ka boda do dam anga e masake to jamanan nan fulo bebi mara e de kan mara kono akeleke dembe be de kan mara kono ne ko ambe kan shi kan jo hal ni mami sunara abe bo tigida kama bengoy o ala yo fanga di mai ka fanga wati ni ngono e fene be sran jonya ibe nata jona ni be galon tike kuma la nyino dewo no ta amma galon daga doy ka klaka haramiya do ka otede alaka ci de galon haramiya kulonge fara sebe ka ali salatu wassalam ako galon ti be abada galon bi be fen saba mi no fana adama walandai nansoro mamino fiyana me an ko ni be mun ko ni kan sisa an ko galon ko ni sebe na kulonge ya bele jele haramunde kiki yoroma jinya ka boala kati ben chugoshila o bayre ka bara mangante ka kai an bi galon tige halan ka dena mo wati an be galon tige demseni chaman kara galon tige lai o yata masa de dada masa koni kata masa nofe ne mafongo den chaman tigara masa lawa amati gala gwanzangoi ere layru di den chama ma koni gaina menin zaye o gaina shin folo la flana sabana fushi masa den ye bole ko jole ke nofe kabe tugi ko yala sigi ka nege kutoya nin sigi na menin zaye mebe denin zaye men go so saye mbi samani na ere ita fote noro amma blali hakli lati duskun rela etare ka ci benyana bo kana den yere hakili mabo ina tola be bule ki kume ne ga no sonindu nganindu ere ni kacce korobaya ni kam sokorobaya hal ni makoro idin goni fayi hal ni makoro edin ba ko ni ebe sinka galondo tigo yeti ko ciyana ni hakili rebora wal man mate mesugufe wal man tara soro ngo subana ere o yoro bela ibado ka fayi barami ke ko barani mate amangante ka fo akumangante ka ke ere ba don yoro la ki muke ani mu fo ki manyu mankade ijo shidi tala ikumante ka so bara ko ni made ko manya fiew e ka bara ce jugora kusube ikumante ka galontige ninde bala ore kamali denno negen tola u kam mara ko na laybe badoy abe deme kashi nimi makun jakuma nimina nimi makun lu nimina nimi ere baga ni kuma monu fo cien do e baga dabo dinki makun me baga dendege galonde fenena aski amadili ka jakuma wal ma jakuma yi chugo ma jan nyimba da kono sonu mbala o ayo ya baka siranye eko nimi mako bina kasorote asirana mama jakumai odu seje o kashira eko nimi mako lu nimbina asirana ayi mako amawulu yi odu seje sabana na kashira hal niko waraba binati mako atide parce que kuna sini jakuma ko make chien kunu wulu niko fana make chien abado bi waraba niko fana galwe kabini dena mo wati ere baka dende geni galonu numa mere bolo ka fo ibaka bara nyumande ke baka dem bagabaga ibaka papa dembe bagabaga me ikala bagabaga ni chien dembe la papa me akake ni chien namani dabla ni me kala irere ikadem bagabaga noy no kera alhamdulillah amma fongol la mo chugo nyana me no make baka tagana islam mi fere ba do ko chiente ibigi dena moni galoy ibaka dena moni venye femi te chien reality tere no kera doron den jabe geleya a jabe farya eti se ka den remara ma chaman be ya ka dena mo chiena bolo nini la halade parce que ale ya karma bedi kaba akarma ya bele jilin dégager akanga goshili mi ka yo goshili ka akanga korofoli mi ka yo ke akanga dogama ayini beke sisan den yere tigara ale la fushita ale bolo tuguni ka nyeshi dema den sina ka tigalati mogoti fari fa meira dena dembe korobaya ma do be ishi be se sam binani ma halisa e baga sare fanye kasro ni goshili do ibe salaw ni fayati atisi law nin kaba kurunta do kafili ebe sala ni belaw ngamuna ibi sranye parce que ila mo chugumunna ayella mo min dima odi isranye odi kama yere jama se ka joanye nin dama de do de wancha masrana ancha man desran nun de la bini du nana yobo yabambolo anka fushi man ni do na sugu kono bolo chugo man anyere ko ni mama galon tige be kiti balo ha
ni maa min nkalon tigɛ k'i tɛ balo sugu kɔnɔna bɛɛ ka tiɲɛ commerce sira fɛ maa ti da maa la ne yɛrɛ bɛ nin feere ma ko premier don mais n b'a san mais n sigalen don wallahi n b'a san n sigalen don n sigi premier don bon siga min bɛ na o bɛ tila ka taa kɛ réalité de tiɲɛ don n bɛ taa lajɛ n bɛ taa sɔrɔ premier tɛ danaya bɛ na cogo di n bɛ malo bɔrɔ sa i fɛ ko kilo 50 b'a kɔnɔ mais n b'a san n sigalen don sisan commerçant ka fɛn tɛ wa est ce que nin bɛ kilo 50 bɔ o siga bɛ k'i la i bɛ t'o bila balance la dɔrɔn kilo 40 damadɔ don o kɔrɔ e sigara k'a bila yɔrɔ yɔrɔ a bɛ yen hali tulu e k'an ka burusi kɔnɔna lajɛ kununba in duguba de tun bɛ tiɲɛ ni jogojuguya ye mais burusi kɔnɔna tun ka sanu dɛ olu jogow tun ka ɲi kosɛbɛ nin yɔrɔ minnu filɛ o tun ma don a la nka bi malo bɔrɔ ɲɔ bɔrɔ hali tigatulu mun bɛ yen n'a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka yiri fara kɛ k'a meleke nin si tɛ san bi n ko tigatulu situlu nin si tɛ san bi k'i y'a san mun fɛ k'a ye mun fɔ k'i bɛ t'o de sɔrɔ a la o si tɛ o kɔrɔ nkalon baji a bɔra duguba kɔnɔ ka woyo ka don hali an ka burusi kɔnɔna ninnu yɛrɛ bɛɛ la ka taa yɔrɔ bɛɛ minɛ ka yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ e yɛrɛ hakili tɛ fɛn o fɛn na o bɛɛ lajɛlen kɛra Alahu Taala ka jɔnba ninnu u ye mankutubaw sɔrɔ ka darajabaw sɔrɔ ni fɛn jumɛn ye Ala ko nin kana kɛ u y'u yɔrɔ majanya ka bɔ a la Ala ko nin ka kɛ u sɔnna ka baara kɛ o de kama Abubakar Sidiki n'a kɛ la Abubakar Sidiki tɔgɔma bɛ yɔrɔ bɛɛ la dɛ hali jɔbɔtɔla mun tɛ Ala fɛ wallahi i bɛ taa sɔrɔ n'a yɛrɛ tɔgɔ tɛ Abubakar Sidiki a teri dɔ a balima dɔ walima a y'a den tɔgɔ da ko Abubakar Sidiki a ye tɔgɔ da ko Bakari yo a y'a da ko Bukhara o a y'a da fɛn o fɛn na maa dama n'ale ka laɲini kɔni ye Abubakar de ye i bɛ taa sɔrɔ a ka laɲini de Abubakar Sidiki Abubakar Sidiki kɔni tɔgɔman fosi kun t'a la yan'an k'a dɔn ko Abubakar Sidiki ye tɔgɔ ye Ala ka ciden de ye nin tɔgɔ d'a la maa fɔlɔ min welela ko Abubakar ale don kira kɔfɛ Sidiki farala maa min tɔgɔ kan ale de don Sidiki kɔrɔ ye mun ye tiɲɛ fɔba maa min bɛ tiɲɛ fɔ waati bɛɛ lajɛlen na Abubakar Sidiki kun y'o de ye radiyallahu anhu n'o tɛ a kun man bon o maa fasan de kun don hali n'a kun ye fini siri e ma ye ko fini kun bɛ yoba n'a bɛ kɛ kuma bɛ bin ka bɔ a la wa Abubakar Sidiki la jal tiɲɛ fɔba kun don dɛ nka mɔgɔw y'a tɔgɔ da sa dɛ a tɔgɔ ka ca dɛ wa a tɔgɔma fana ka ca dɛ nka mun ye Abubakar Sidiki diɲɛ silamɛ ɲuman bɛɛ ye ne ma fɔ n ko bɛɛ dɛ silamɛ ɲuman ka d'a kan ne ma f'i ye n ko dɔw bɛ k'a dɔgɔya wa yɔrɔ ni Ala bɛ fɛ ka wulu halaki a bɛ jeli bɔ a kun cɛmancɛ de la a nɛn tɛ yen sɔrɔ kɔni ka b'o nɛmu dɛ ko bɛ ten de o Ala ka maaba n'i bilara la bɔnɛ de b'i kɔ kara de b'i nɔfɛ Abubakar Sidiki kira bɛ fatu waati min a jɛnna maa minnu ma Abubakar Sidiki b'a la kuranɛ aya dɔw bɛ yen i tɛ se k'o tafsiri diɲɛ tafsiri kitabu si kɔnɔ ni laɲini tɛ Abubakar Sidiki de ye i mana yɛlɛma cogo o cogo Abubakar Sidiki don Alahu Taala y'o de fɛ yen Alahu Taala jɛnna maa min ma e ka baw ye kira jɛnna maa min ma e ka baw ye o kɔrɔ o tigi bɛ fɛ k'a yɛrɛ halaki o tigi bɛ fɛ k'a yɛrɛ ta ci Ala de ko n sɔnna karisa ye a bɛ don ka arijinɛ kɔnɔ e ko Ala y'i fili la a kana don arijinɛ na a kan ka taa tasuma na o kɔrɔ Abubakar Sidiki dɔgɔya yɛrɛ bɛ k'e bolo Ala nɛni de ye Abubakar Sidiki dɔgɔya bɛ k'i bolo Ala ka ciden nɛni de ye sallallahu alaihi wasallam parce que Ala ko maa min ye maa ba ye e ko Ala y'i fili la nin tɛ maa ba ye kira ko maa min ye maa ba ye e ko Ala y'i filila nin tɛ maa ba ye o kɔrɔ Ala filila kira filila e de bɛnna sawaba ma Abubakar Sidiki tɛ maa ba ye kuma laɲini t'o de ye sa wa nka dɔgɔyabaw k'u jija o kana sa dɛ an kɔni bɛ kangari min kɔni da i ye i k'i jija i kana sa dɛ ni ma ɲɛ saya ko sa maa tɔw bɛ taa lahara mun na i kana taa ye dɛ ka taa lahara wɛrɛ kɔni na n'o tɛ sini e ɲɛ ni Ala ɲɛ walima e ɲɛ ni kira ɲɛ ko Abubakar Sidiki kun tɛ silamɛ ye o dalilu min mana sɔrɔ i bolo i n'o lase sa dɛ e yɛrɛ tɛ se ka Abubakar tɔgɔ fɔ abada f'i ka o ka Abubakar Sidiki f'i ka o ka Abubakar Sidiki k'i yɛrɛ ka kuma ka tila k'i yɛrɛ sɔsɔ o de ye nin Abubakar Sidiki a kɔrɔ ye mun ye Abubakar tiɲɛfɔla e bɛ ka mun fɔ o ye nkalon de ye parce que e bɛ ka nɛni min kɛ e bɛ ka nkalon de tigɛ o de kama Ala tɔgɔma o baara b'i bolo sa dɛ dɔnnikɛla dɔ ko ni maa tɔgɔ dara maa min na hali ni ma kan ɲɔgɔn in kɔni i k'a ladigɛ dɛ o kan dɛ a ye balontannaw lajɛ kɛ an den fɛn fɛn b'i tɔgɔ da balontanna na a ye balontanna jogo dɔ ta dɛ coiffure min b'o balontanna kunna o de bɛ k'ale kun o balontanna bɛ maaw min don balontan guloki min don n'a tɔgɔ sɛbɛn b'o kan o ɲɔgɔnna de b'ale fana kɔ la hali kare kɔnɔ maaw b'a wele ni o balontanna masina tɔgɔ de ye a y'o kanu dɛ
ni ye dɔnkilidala min fɛnɛ kanu ani dɔnkɛla min an b'o fɛnɛ de jogo yila n'o ka lahala an b'o bɛɛ yila o kɔrɔ n'i ye kira tɔgɔ da i jija kira tɔgɔ o dama dali tɛ dɛ a jogo ka yila ni Abubakar tɔgɔ da Abubakar tɔgɔ dama tɛ dɛ a jogo ka yila ni Umar bun Khattabi tɔgɔ da Umar tɔgɔ dama tɛ dɛ a jogo ka yila kuma laɲini ye nin de silamɛw an ka kɛ tiɲɛ fɔla ye gɛlɛya min bɛ anw kan bi diɲɛ na o ye nkalon nin de diɲɛ yɛrɛ ba ka boli ka taama ni nkalon nin de ka boli ka taama n'a ye i bɛ image minnu lajɛ télé la ko nin kɛra fan dɔw fɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ nkalon de b'a kɔnɔ i bɛ information minnu lajɛ radio la ko nin kɛra nin yɔrɔ la nin kɛra ta 80% i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye nkalon de a bɛɛ o tuma an bɛna mun de kɛ sa i dalen bɛ fɛn o fɛn na ko de taara kalan san 10 san 10 ni kɔ san 20 san 30 ka taa kalan kɛ o tigi mana kuma i bɛ taa sɔrɔ a ka kuma bɛɛ lajɛlen ye nkalon ye président mana kuma tiɲɛ ka dɔgɔ ministre mana kuma tiɲɛ ka dɔgɔ député mana kuma tiɲɛ ka dɔgɔ mairie mana kuma tiɲɛ ka dɔgɔ maa si se ka campagne k'an fɛ yan ni tiɲɛ ye a bɛɛ lajɛlen ka kuma bɛ kɛ ni nkalon de ye ka sunkalo ɲɔgɔn sanfɛ fo i den filanw i mɔden filanw balimaw i ka fisa ni maa minnu ye o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama ko karisa ka nin kuma ko nkalon don a ma tiɲɛ fɔ a la n'o kɛra baara tiɲɛna i bolo dɛ baara tiɲɛna dɛ wa an bɛ ka diɲɛ ni gɛlɛya ta yɔrɔ o yɔrɔ la nin si tɛ an ka segin arruju wal inabatu ila Allah azza wa jal an ka segin ka taa Ala ma n'o kɛra dɔrɔn ɲana diɲɛ n'a ɲana kiyama an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala k'an kɛ tiɲɛ fɔba ye Ala k'an fara tiɲɛ fɔlaw kan an b'a ɲini masaba Ala fɛ an ye fili minnu kɛ Ala ka yafa an ma olu la Alahu taala ka jɔnba minnu bɛ Ala k'u kɔlɔsi Ala ka hɛrɛw k'an ye ka ɲini masaba Ala fɛ Ala ka ni anw ni Abubakar ni Umar bun Khattabi Ala k'an jɛ arijinɛso kelen na n'o de ye fi jannatil firdaus وما ذلك على الله بعزيز وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين Farafina sewara alakira kanuba uko kadanye sunate venali diaranye Qur'ana kalambao hadisa kalambao khuduba ke bagao sali chogo fo bagao ngosun fo bagao silame adem